Ni waati la aw minnu sɔgɔlen bɛ an na Mopti ni o ye Mali marayɔrɔ duurunan fɛ an bɛ foli belebeleba ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ka taa fo Koro ka tɛmɛ ka taa fo Pɛl an b'a dɔn k'a fɔ aw b'an lajɛ dɔgɔkun dɔgɔkun an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na aw bɛɛ ni ɲɔgɔnma Sirifila Jabaranin sanfɛ aw b'a kalama cogo min na dɔgɔkun dɔgɔkun an bɛ babu dɔ ta ni jɛmukan in kɔnɔna na jɛmukan min ni a kɛrɛnkɛrɛnna Mali sifinnakaw kama ni a bɛ wele jeunesse et développement jɛmukan min a dabɔra an bɛɛ lajɛlen kama anw ye jɔn ye sifinnakaw de ko don dɛ ayiwa bi babu aw b'a kalama Mali bɛ bolo min kan nin waati la o de kadara kɔnɔna na an ye babu dɔ ta min b'a to an n'an sifinnakaw bɛ se ka jɛ cogo min na ka hakili falen falen kɛ ni o ye de k'a fɔ sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka ye jumɛn na transition ko min b'a la k'a fɔ yala a bɛna kɛ sifinnakaw tulo la dɔrɔn ko transition wa an jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ni mun de y'a la ani lajɛrɛba min ni a fɔlen don nin waati la CNSP mɔgɔw fɛ yala lajɛrɛ in an sifinnakaw yala minnu bɛ tabali kan yan nɔ ni u b'a kalama yala u convoquera a ko la wa yala lettre officielle cir'u ma wa est-ce que olu fɛ sifinnakaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ o fana la wa o de ye an ka bi babu ye ani an ka mawulido min lajɛ ka min kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna fɔ aw sigiyɔrɔw la ayiwa an b'a aw bɛɛ fo aw ka filɛli la bi sibirijɔnba in na Sirifila Jabaranin sanfɛ sisan an bɛna tɛmɛ ni an ka maa welelenw ye n'an bɛna wuli kɔfɛ aw ɲɛna Abubakar Sidiki Kanta ni ale ye politikima ye ayiwa jɛkulu dɔ bɛ ni o ye AMC ye ale y'o coordinateur ye an ye wele bila ma a b'a dɔn ale tɛ maa kura ye an ka kɛnɛ in kan kodi baasi la monsieur Kanta oui ça va an bala tan baasi foyi tɛ merci beaucoup i nana ka wele jaabi a diyara an ye an ka maa weleli filanan ye madame Sise Sumaworo Bari ni ale ye fulaw ka jɛkuluba min bɛ yen ale o ɲɛmaa ye yiri wɛrɛ Pulaku kodi baasi la ne denmuso alhamdulilayi journaliste merci i ni ce ni baraji an ka maa weleli sabanan o ye Abdul Kadiri Buware ye ale ye fana ye sifinnaka ye a jɔlen don kosɛbɛ politiko sira fɛ hali ni o yɛrɛ tɛ sira caman fana fɛ i b'a ye a nɔ yera sira caman fɛ fana ale fana tɛ maa kura ye an ka kɛnɛ kan kodi baasi la monsieur Buware baasi tɛ na merci pour l'invitation merci beaucoup an n'aw de bɛna jɛ ka jɛmukan in kɔnɔ kuma fɔ an filɛbaw ɲɛna babu sakɛ donc an ka babu ye min ye o ye de k'a fɔ sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye transition ko min bɛ sen na ni jamana dafirila kabini le 18 août ni nin y'a tile 16 ye bi in na ayiwa jamana ɲɛmaa kɔni ka fanga bɔsira la ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ayiwa o bɔlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko an kan ka transition dɔ de sigi transition min ni a kuntala man ka janya dɔw ko san kelen dɔw kalo 14 ayiwa hakili fɔlɔfɔlɔ b'a la ka k'a ko la o transition in kɔnɔna na sifinnakaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ni mun de y'a la ni lajɛrɛba min kan ka kɛ ni malidenw bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka transition in kuma fɔ yala sifinnakaw ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun fana ye o la ayiwa o de ye an ka bi babu ye monsieur Kanta an bɛna segin ma tuguni ayiwa e fana ka impression ye jumɛn ye sisan ni e ɲininkara ko Mali bɛ bolo min kan bi kabini a bɛ waati damadɔ ni o ye tile 16 ye bi fanga falenna fanga kɔni bɛ finitigilakaw bolo bi in na yala transition ko min fɔlen don bi in na an sifinnakaw ni e ɲininkara bi in na ko an jɔyɔrɔ kan kɛ mun ni mun de y'a la yala e bɛna mun de fɔ monsieur Siribe i ka ɲininkali diyara n ye soni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ an filɛliba jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ Sirifila la yan fo bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an na ani mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ b'an na nin wagati kɔnɔ n ka foli bɛ lase a bɛɛ lajɛlen ma n bɛ tɔn min ɲɛmɔgɔya la k'o représenter n'o ye association malienne des jeunes pour le changement ye AMC k'o tɔnden bɛɛ lajɛlen fana fo kɛrɛnkɛrɛn ma donc o la n bɛ segin ka na i ka kuma kɔnɔna la i ka ɲininkali ye sifinnakaw n'o ye jeunesse ye olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye ayiwa transition ko in na d'abord ne bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni Ala ye olu ntanya ayiwa Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ f'o ma Mali ka liberté ni indépendance mɔgɔ minnu ni ntanyana na n bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin o ma donc o tasibila kɔfɛ n bɛ sɔrɔ ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma olu minnu bɛ fanga la nin waati in na ka tila ka tasibila kɛ fana
ka ɲɛsin fanga darakira ka bɔ maa min fana bolo n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a ka jɛkulu ye ka tasibila kɛ olu fana ye. Tasibila cogo di? Tasibila i n'a fɔ a fɔra ko i bɛ ka mangɛnɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya d'a ma a ka dugawu don jamana ye hali n'a y'a sɔrɔ a dɛsɛra donc maintenant fanga bɛ minnu fana bolo n'o ye sɔrɔdasiw ye ne hakili la sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ n'i ko sifinnakaw sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ ye anw dɔ de ye olu fana jeunes de don i n'a fɔ anw. Bon bi ne bolo jamana bi jeunesse de bolo bi donc jeunesse min ni an tɛna sɔn fiyewu an tɛna to fana an tɛna to yɛrɛ ma fiyewu fana o ka fili parce que Mali ye dɔ kɛ fili na donc maintenant an b'a fɔ nin ye chance dɔ de ye Mali bolo chance min man ka rater fiyewu donc o kosɔn i ka ɲininkali jaabi bɛ ɲininkali yɛrɛ jaabi fanga bi jeunesse de bolo sisan o jeunesse ye jɔnni ye o ye sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasi ninnu ye jeunes de ye cɛkɔrɔbaw tɛ donc maintenant an tɛn'o to yen anw tɔɲɔgɔnw de don an tɛn'o to yen o ka fili et puis an b'a dɔn o bɛ sira min fana kan o tɛna fili parce que o ye wele min da o ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ parce que o ye Mali cɛ ni Mali muso bɛɛ wele o ye association jɛkulu bɛɛ wele ka parti politique bɛɛ wele o yɛrɛ ɲuman na mɔgɔ minnu bɛ fanga fɛ ani mɔgɔ minnu tun bɛ fanga sinama fɛ n'o ye opposition ni majorité ye hali n'o tɛ yen bilen o ye wele bila olu bɛɛ ma donc mɔgɔ bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ c'est à dire Mali ko de don mɔgɔ kana a kɛ ko fo ne kelen ka tan tɔgɔ ma ka ci fɔ ne Mali ko don mɔgɔ si ma wusa ye mɔgɔ ye Mali ko la donc ne b'a fɔ o ye wele se bɛɛ ma et puis bɛɛ kan dɔn hali ni ma wele n da bɛ don a la diyagoya de don n yɔrɔ kuma n b'a fɔ a la. Très bien. Voilà donc c'est voilà un peu. An bɛ tila ka segin ma jɛmukan kɔnɔna la ɲininkali caman bɛ yen nɔ an bɛna an ɲɛsin an denmuso ma Madame Sise Asumawu Bari ye filaw ka jɛkuluba min bɛ ale ye o musow ka ɲɛmaaba ye yiri wɛrɛ Pulaku kori basi kɔni t'i la ne ba. Alhamdulilayi. Ça va? Ne tonton Sidibe. Merci. Ayiwa min ye musolaka ye n'a jateminɛ k'a fɔ musolaka caman fana jɔyɔrɔ ka bon nin fɛn in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka minnu n'an b'a fɔ ma ko sifinnakaw sabula i fana ye sifinnaka ye bi bi in na e yɛrɛ n'a ye ɲininka bi e ka filɛli jumɛn e ka kɔlɔsili jumɛn bolila cɛmancɛ fanga min ni a kuma bɛ k'a fɔ ni o ye transition ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ta fanfɛla la e ka hakilina bolila jumɛn ne kan. Ok, tonton Sidibe i ka question in diyara n ye yani n k'an da don kuma na n bɛ mɔgɔw fo fɔlɔ. D'accord. N bɛ Shirifula TV fo n b'an ka Shirifukɛ fo mun kɛra sababu ye ka baara di an ka jeunesse ma. Kosɛbɛ. Donc an b'ale fo an tɛ ɲinɛ a kɔ n'o ye Hayidara ye. Kosɛbɛ. N'an bɔra ale fɛ ka yan baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ. Merci. Ka sɔrɔ k'an ka telefilɛlaw fana fo minnu bɛ Mali kan ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo parce que Sirifula ye mɔgɔ kunpan caman bɔ maliyɛnw na an yɛrɛ bɛ pressé 19h ma c'est pour que ka se k'aw ka journal lajɛ parce que aw bɛ Mali kunnafoni yɛrɛ de walayi c'est pas que parce que n sigilen bɛ yan nɔ donc ni o kɛra i y'a fɔ cogoya min na jamana tɛ diya ni muso t'a la du tɛ diya ni muso t'a la foyi tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ni muso tɛ min na n'a bɛ diya gansan tɛ ni Ala ye Adama dan don min na a ye Awa da ka a fila ni cogo kelen donc Ala yɛrɛ y'a dɔn cɛw mana farinya cogo cogo ni muso b'a kɛrɛfɛ o b'a mada cɛw aw yɛrɛ bamananw de ko cɛ man ɲi cɛ bolo donc muso ka ɲi cɛw kɛrɛfɛ ne filɛ ne san an turelen don balimakɛw la mun ye Buware ye n'o ye Fulakɛ ye n'o ye Bala ani n ka bosokɛ n'o ye Kanta ye donc ka fara e kan balimakɛw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment n b'aw fana fo ka wale ɲuman dɔn donc o tɛmɛnen kɔ tiɲɛ de don an bɛ transition kuma na transition kuma in denmisɛnnin ka kan ka jɔyɔrɔ ba kan ka k'a la a ko in na parce que ni révolution bɛ kɛ denmisɛnninw ni musow de bɛ révolution daminɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛw da u kan donc musow fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamanajɔ la donc n'i y'a jate minɛ an musolakaw ni fɛn fɛn min kɛra a bɛ kɛ anw de la n'a fɔra ko saya kɛra i bɛ taa sɔrɔ an denw de don ou bien n'a fɔra ko hɛrɛ kɛra an denw de don an kɔrɔw don an faw de don muso de bɛ ye fɛn caman na fɛn fɛn bɛ kɛ muso de bɛ ɲininka ko caman na donc sisan muso yɛrɛ jɔyɔrɔba yera faso jɔ la n'i y'a jate minɛ i bɛ ka yɛrɛ n'a kan waati min na a y'a fɔ jamana in kɔrɔ ko musow jɔyɔrɔ ka hali députation na i yɛrɛ y'a ye a kɛra cogoya min na donc a ye jɔyɔrɔba di muso ma o yɔrɔ na an bɛ i bɛ ka fɔ k'a wale ɲuman dɔn parce que a ye hakilina ɲuman di tɔw ma a ye baara ɲuman kɛ n'o bɔra yen nɔ
donc an bɛ Mamu Diko fana fo mun wulila k'i jɔ ka mɔgɔw dɛmɛ ka fanga dɛmɛ pour que ale de y'a daminɛ ni mɔgɔw nana fara kan donc soldasiw fana nana anw dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la saya ma kɛ fɛn ma kɛ coup d'état kɛra o ɲɔgɔn coup d'état ma deli ka kɛ k'a fɔ ko adamaden ni ma to a la donc hakiliman kɛra an bɛ soldasiw fo k'u wale ɲuman dɔn u ye hakilina ɲuman kɛ u ma denmisɛnnin baara kɛ nin kelen na funɛkɛw de don mais u ma denmisɛnnin baara kɛ nin na a ɲɛna bolo an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn donc musow jɔyɔrɔ ka bon i y'a fɔ cogoya min na an musolakaw fana mais o jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ni mun de yɛrɛ bolo u ka wuli k'u jɔ kɛlɛ kana kɛ parce que transition in a bɛna laban cogo o cogo mɔgɔ si t'a dɔn dɔw ko ko k'a to soldasiw bolo dɔw ko non civiliw de kan k'a ta donc ne hakili la ni musow fana ɲinigara u dalakan na femme leadership bɛ yen nɔ donc olu fana bɛ se k'u hakilinata di i y'a faamuya donc musow fana jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ donc an fana hakilinataw n'u ye baara kɛ n'a ye a bɛ ɲ'u bolo parce que cɛw dɔrɔn tɛ se ka hakilinata di tant que ni muso fana ma impliqué a la donc f'u k'o yɔrɔ fana faamuya u k'u hakili to musow la u k'u intéressé musow fana na. Merci beaucoup Madame Cissé Assoumou Bari yamena kuma di Abdul Kadri Bouare ma ale chefina yi a fana timna kali kosobe fami yelema siraw fɛ aywa Ibrahim Boubacar Keita fanga kɔni firila mba dɔn o fana bɛ jatew mɔgɔ dɔw fɛ minnu kun bɛ ka a ka fanga kɔrɔfɔ kosɛbɛ aywa komi fanga kɔni firila ka ban sisan aw sifinakaw aywa ni a kuma kelen in fɔra nin plateau kelen sanfɛ yan ka fɔ ko fanga kɛcogo man ɲi n'a ma ɲɛ fanga firila a fɔra an bɛ cɛmancɛ fanga ko kuma la nin waati la aywa aw minnu ye sifinakaw ye bibi na yala e fana ka yeta ye jumɛn ye cɛmancɛ fanga in na yala a taabolo kɛcogo ka ɲi e bolo wa sɔrɔsiw b'a la ka kɛ cogo min na. Merci ne balimakɛ Sidibe i y'an wele a diyara n ye kosɛbɛ an b'an filɛbaga ni a lamɛnbagaw bɛɛ fo ani an bɛ tasi bila fana kɛ ka se jamanaden minnu ni tora nin ko in na kabini ko daminɛna fo kana se nin ma ala barika la fanga yɛlɛma don balimamuso y'a fɔ cogo min a kɛra ka ɲɛ a kɛra nimisi wasa ye joli ma bɔ an na mɔgɔ hakili la a tɛ kɛ cogo min diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen don Mali la ala barika la maliyɛnw sera ka kunnawolo o don parce que mɔgɔw sigilen tun tɛ ni min ye an y'o fɔlɔ kɛ a diyara mɔgɔw ye a diyara ala ye an bɛ dugawu kɛ arabi an ka to o sira fɛ mɔgɔ hakili t'a la k'an bɛ bɔ sira ɲuman min fɛ an ka tɛmɛ o fɛ fo ka tɛmɛ o la an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ o kɔfɛ i ka ɲininkali la cɛmancɛ fanga in a ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ kɛ i sen don a la n balimamuso y'a fɔ cogo min ani n balimakɛ y'a fɔ cogo min kan ta minnu bɛ ɲɛfɛ bi ni sɔrɔsiw don sifinnakaw de fana don denmisɛnninw don an dɔw don an sigiɲɔgɔn don an teriw don dɔw ye an balimaw fana ye donc an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an filɛ nin yɔrɔ min na maliko de don bɛɛ welela n'i ye fanga ta k'a lajɛ kabini a yɛlɛmana donni min na ka na se bi ma an ka jateminɛ na kow b'a la ka yɛlɛma ɲuman sira fɛ dɔɔni dɔɔni donc o wagati la an bɛ wagati min kɔnɔna na an b'a fɔ an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ i b'a fɔ ko an b'an ka buguso kɔnɔ ala m'an kisira ni tasuma donna na i tɛ ji ɲuman ni ji jugu ɲini ji bɛɛ bɛ tasuma faga donc anw fana ye dugudenw ye an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ fanga na a kɛra sɔrɔsi o a kɛra civil o n'an jɛra kan an bolo kɛ kelen ye k'an fanga kɛ kelen ye an bɛ se ka jamana in taa ɲɛ donc jɔyɔrɔ bɛ bɛɛ la a kɛra sifinnaka ye o a kɛra sija ye o bɛɛ bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan balimamuso y'a fɔ cogo min n'i ye cɛw yɔrɔ yɔrɔ n'i y'an farinya ye dɔrɔn o b'a sɔrɔ an musow fana bɛ an kɛrɛfɛ an'an balimamuso b'an kɛrɛfɛ o b'anw jasigi kosɛbɛ an ka ko o la maintenant jamana in bɛ niveau min na sisan an bɛ welewelemada de kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'an y'a ye min b'a la ka kɛ n'a ta la ka ɲɛ yanni an ka se transition yɛrɛ ma an ka se sifinnakaw de don an ɲɔgɔnnaw don an ka hakilina di u ma o ka a sira don u kɔrɔ o bɛ se ka kɛ cogo min pour que weleweleda minnu dalen don tile fila in na olu fana bɛ se ka kɛ cogo min
parce que ni adamaden bila yɔrɔ fili bɛ se ka kɛ ni fili kɛra an ka corriger ɲɔgɔn bolo parce que an bɛɛ bɛ case kelen de kɔnɔ tasuma wililen dɔ la an kan ka jɛ k'a faga ɲɔgɔn fɛ donc an ka hakilina kelen ta an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dilan ɲɔgɔn fɛ pour que Mali bɛ se ka ja cogo min. D'accord. Et est-ce que Niwati là, le processus qui a été déclenché par le CNSP, est-ce que ou kabara nous ni à tabou est-ce qu'à tabou quand il est boulot à Kafoko ou Koko Malden Beka Sindo Niwati là et Nyoronye la même bateau transition ko imseka ski senka est-ce que à tabou quand il est boulot à Kafo est-ce que sur Soubeka Kekanyewa dobela Kafoko quand ta affaire kuma kono donc lettre matinima donc à tiranema parce que de façon officielle mais est-ce que ni wati la malion makobola ka foko beki siki ku fu bonya ka tada ikorowa Sidibé bi amagoto la amago be wele ka bla bema parce que ni ka mogo ka dogonde ibse ka lettre ci bema kilingile amero mina anga Mali bla anyema anga Mali bla ka foko Mali mogo bana les plus importants munu be nyefe nulu be organisation na uli wele dake imana ke position fon fena parti politique, majorité, opposition, ou y a la déclaration de la centre, il y a fait association, société civile, ni kera mogoye ka foko ebseke idado ala aina akwasi ka kuma nya ye dugo ko infana na tuguni u ye wurule dake ko yani o ka sigilike Bamako o mina damne région fana konnana uluka je ka kuma fendo ka Samanche fanga yembi takasira mfe nuba fuma ko TDR d'accord point munun kan développer ko sebe o be sigi fanga sigi munun kan kuba yera région besin fana ka do ala wala no kara ulubu ka délégué fana wili kana Bamako kana jeka kuma ne bolo oye tachogo doye parce que ni ba fika ko ke gagner tachogo nyman kelente ala ni yakilina ye nyman doye ibo ke mena ikrefa mo mun fana be nul fana nyebe nyman na ulu fana kanga foka fara e fana taka parce que be yakilina ye tachogo nyman kelende anga je anga nyogon dafa ka baraketi ne kon bolo ne aye chogo mi akainte ne fana ye fendo ya la mimai ne bi se u ma ka fu yana sinon ne bi se mogo min fana bi se ka se ulu ma ne se ka suma directement ka fu yana ka hakilina fitin duma u ko farotaka ne ba nyini be fana ka keti parce que beti se ka wele mais be wele no directement kuret se ka ci bema mais am be ka tagana yere parce que faso ko de do. Merci. D'accord, merci beaucoup. Amiklaga Segima, Amina Kumadi, Monsieur Kantama. Yala, Monsieur Kanta, Bibina, Machama, Balaka, Hakili Falin Falunke, Kufangaka, Chamachafanga, Kalfa Sorasula, Kalfa et Civiluma. Est-ce que si ça n'a pas été et Ikashif Nadjatila, Fanga, Chamachafanga, quand John Nebulu 600. Merci, Monsieur Sidibé. Nebolo Mali niveau menacé ça mamanga maininga o jabi o kuma ya yere jabi quoi fanga bi anga kele folo jume ngo jeunesse kana fanga la donc ni ala fanga prokoto ka di jeune ma sorasi nunya fanga kuma na jeune de kosowe o kele aflana nega la ni teta yoro jana ame yoro mina fo c'est ça Mali bi dinga min kono pour que Mali ka bo solution ni kelen pew anga fanga di sorasuma ma fof sorasu ka ke premier ministre de mais transition min présent ko kuma bi sena fanga ka taka di sorasuma sans saba Mali bi gala min kono sangelenta bo ibe kana ga mo ko warti keshula o tarafa na doroma kele ma soro keshula donc au lieu de ne wartarawa parce que anya mais wati temeno na 3000 milliards ko kuma be fora ko dira Malima mais comment ça veut dire que au présent beta ka foko drome clienti Mali ga kesu la seventira ka foko fuite Mali kesu kono wa sorasu ya fo anga trésor kono a fora ko fente parce que au donna l'école métro ka la halaya sen fait école métro ka article 39 o koko o ba fait on ibeka kum nyongona mina ko sorasu ka appliquer soraku su ko mo ma ba appliquer le manga fin de ti kesu la mais aux propositions d'Okoye, il y a minke. D'accord. Donc moi je pense que au beba ira ka fo sorasi nous mise. Parce que ni ko konti se ga ni tembolo ka di ma me fika fin de proposer atigi o jigia doy mais autant bali ka fo man sizo ka kuma na kunto kuma sinon no bora ko nambe anga mi fo lambo nya fo mais ne ka hakla telimana sorasu ka to fangala sans saba kono parti politique ko sigi sorasu bi jamana glace sa na glala aywa sans saba manateme ameta élection na parce que problème bi yoro do de la parti politique fanga bi enfle démocratie fanga mi nani na kumbo kono fanga kuma politicien de bolo malien bi mo million mo de la d'accord o mo million mo
mɔgɔ 30% de kɛmɛ sarala malien maa 30 de tɔgɔ sɛbɛnnen don an ka fiche électorale kɔnɔna na donc malien maa 70 de bɛ yen minnu tɔgɔ ti o kɔnɔ donc n'i ye Mali kalafili jateminɛ dɔrɔn i bɛna ye maa 30 kɛmɛ sarala maa 30 de bɛ ka o maa 30 yɛrɛ bɛɛ ti ka bɔ dɛ mɔgɔ damadɔ de bɛ ka bɔ ka taa jamanakuntigi ta pour que ka maa 1,20,000 mara donc a ɲinina politiciens fɛ o k'o recensement kɛ k'o régularisation kɛ o ma se ka kɛ o tuma an k'a to sɔrɔsiw kana fanga la o ka ɲɛsin o ko ma teliya la monsieur Kanta hali ni i ka kuma in na i ka hakilina na k'a fɔ ko sɔrɔsiw ka to fanga la fo san 3 nka an dɛmɛtɔnba minnu bɛ yen nɔ ni o ye CEDEAO ye o n'a ɲɔgɔnna caman olu ko ko ni fanga tora finitigɛlaw k'u bolo dɔrɔn olu fana ka sanction fanga bɛ bonya ka taa fɛ est-ce que o tɛna Mali to coron dingɛ kɔnɔ wa o bɛ Mali yɛrɛ tɔ de bɔ quoi parce que il est temps que Mali an ka kɛ an yɛrɛ ye o bɛ Mali tɔ bɔ kojugu ne bɛ wele min da CEDEAO ma CEDEAO ye Mali CEDEAO dilanla Mali kɔnɔ yan de Mali président c'est-à-dire Maliens kun ye CEDEAO dilanbaga acteur fɔlɔ dɔw ye donc maintenant CEDEAO dilakun de ye pour que ko ka se ka farafina ka intérêt défend mais o CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye CEDEAO yɛlɛma ka CEDEAO ta k'a kɛ sisan olu yɛrɛ minnu bɛ fanga la k'olu yɛrɛ de ka intérêt défend tubabu ka intérêt sa kɛ tubabu olu ni tubabu parce que olu minnu bɛ ka tubabu ka affaire kɛ donc olu ti fɛ ka taa o de kosɔn mandat bɛ ka ɲini 2 ni 3 la donc ani o yɛrɛ ka intérêt ɲinɛ kelen don peuple ta kɔ Sidibe n ti bɔ nin yɔrɔ in na kuma ti minɛna ka sɔrɔ ma nin yɔrɔ in éclaircir kosɛbɛ parce que i b'a dɔn en toute sincérité o kelen don ka sanction min ta CEDEAO ani mɔgɔ minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna la Mauritanie t'a kɔnɔ Algérie t'a kɔnɔ ninnu ye siraw ye Mali bɛ se ka bɔ sira minnu fɛ fɛn minnu b'an jɛ ka to olu ta ye d'abord sanction wulili CEDEAO fɛ ne t'o deli dɛ ne b'a fɔ ye o k'a to yen diyagoya don o b'a wuli parce que Ivoirien bɛ na ni avocat ye Mali la yan o avocat bɛ ka toli donc ni Maliens m'a réclamé Ivoirien minnu ka fɛn bɛ ka tiɲɛ o bɛ ka kɛ degun min ye olu ma olu bɛ wuli ka réclamer jamana wɛrɛw bɛ wuli ka Mali défense ta parce que bi farafinden bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO tɛ yen bilen anw farafindenw kama CEDEAO bɛ de tubabu ni o yɛrɛ ka intérêt kama donc diɲɛ bi niveau min na sisan nɔ an kan ka bɔ o logique kɔnɔ donc ne b'a fɔ CEDEAO ye a y'o ja m'o ja sanction o b'a ta ka bɔ yen anw de y'o ta k'o bila yen o bɛ CEDEAO kɔnɔ k'anw de représenter hakilina min b'anw na o b'o de kɛ n'o m'o kɛ an bɛ wuli o kama Mali ta taara cogo min na jamana tɔw o bɛɛ b'o sira kan très bien hakili falen ko don ayiwa ne denmuso e fana ka hakilina ye jumɛn ye k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ CEDEAO y'a kanu k'a fɔ ko pour que Mali ka se ka yɛrɛ sɔrɔ olu ka denmuso ka se ka sigi ka na Mali kɔnɔ ko fo jamana ka cɛmancɛ fanga ka kalifa finitigilaka dɔ civil dɔ la ko sinon n'a tora finitigilakaw bolo ko sanction tɔ bɛ juguya ka taa fɛ est-ce que ni o b'o cogo la a ka kalifa finitigiw la wa ou bien malidenw kan ka kɛ cogo jumɛn na komi an bɛɛ maliden n'an ɲɔgɔn cɛ yan nɔ e ka hakilina ye jumɛn ye tonton Sidibe kuma diyara n ye ni ni ɲininka hakilinata la bɛɛ ni hakilina de don ne ka hakilinata n'a danna ne ma ne kɔni ma ne b'a fɔ fanga ka to soldats bolo fɔlɔ o ye fana ka hakilina ye awɔ munna hali n'u ye san 5 k'a la a tɛ ne tɔɔrɔ munna min o yɔrɔ f'i ɲɛna parce que ne yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ minnu bɛ ka kuma in a man di dɛ mais anw b'a fɔ dɛ parce que n b'a dɔn ni datuguli de don an sigilen parce que n'i donna politique kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ i bɛ kuma mun bɛ i hakilinata la i b'o de fɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi démocratie de bɛ yen bɛɛ bɛ t'i sigi k'i ta fɔ ka bɔ ka tɛmɛ ni sen fila mais an b'an ta fɔ démocratie de bɛ yen tiɲɛ de don mais fanga ka to soldasiw bolo komi n balimakɛ Kanta y'a fɔ cogoya min na san 3 kɔnɔ a ka d'u ma munna parce que Mali sera yɔrɔ min na bi Mali mago bɛ soldasi fanga de la parce que minnu bɛ yen nɔ sisan minnu bɛ boliboli la minnu bɛ taga segin olu de tun bɛ pouvoir la depuis 91 ne si bɛ joli la ne t'a dɔn mais n'a fɔra n b'a dɔn a bɛna jigin politiciens na dɛ u ka yafa n ma dɛ mais ni tiɲɛ nana a bɛ fɔ parce que o mɔgɔ kelen de don gestion bɛɛ kɛra olu ɲɔgɔn cɛ yen nɔ dɔw bɛ yen minnu ye 91 transition kɛ u kɛra ministre u kɛra fɛn bɛɛ ye o mɔgɔ kelen tilala ka na kɛ Alpha fanga na o mɔgɔ kelen tilala ka na kɛ ATT fanga na o mɔgɔ kelen tilala ka na tugu IBK kɔ an bɛ yɔrɔ jumɛn bi sisan aw ko ATT IBK tɛ mɔgɔw de sɔn a tɛ kuma mɔgɔ fɛ ne Asumaw y'a fɔ yan plateau kelen na i y'a fɔ yan ka tɛmɛ n y'a fɔ ka tɛmɛ a dun tɛ mɔgɔ de sɔn a tiɲɛ de don mais mɔgɔ minnu jɛra ka IBK dɛmɛ ka tiɲɛni kɛ ka bɔ IBK kɔ kɔrɔ bɛɛ tigɛ ka bɔ a la a ka bɔ IBK kɔrɔ u y'a dɔn fanga bɛna tiɲɛ IBK kɔrɔ bolo waati min na u y'u ka analyse de kɛ o mɔgɔ kelen de bɔra IBK kɔrɔ ka tila ka t'u jɔ k'u bɛ IBK kɛlɛ
n'i y'a jateminɛ n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ mais ne bɛ mun ye n bɛ mun ye WhatsApp ani n bɛ mun ye télé la ani mun ye kuma na e bɔra fanga na tile 2 tile 3 gundo fɛn fɛn b'an bolo Mali la i y'a labɔ o ye responsabilité ya est-ce que fanga kan ka di ninnu ma tuguni o man kan ka kɛ o anw ye muso ye dɛ n'a parce que n'an dusu kasira n'an ye occasion sɔrɔ an b'a fɔ mais n'a dira technocratie dɔw ma don hali ni min tɛ ne yɛrɛ fɔ n ye point de presse dɔ kɛ vendredi tɛmɛnen ne ko n k'a ka di technocratie mais finalement Mali yɛrɛ i t'a dɔn jɔn ye jɔn ye quoi parce que minnu kan bɔlen don minnu bɛ mankan na a y'a diyan olu y'a kɛ ka kɔrɔ a ma ministère yɛrɛ man y'u bolo n'i kɛra président i bɛna mun kɛ sira minnu bɛ ka tiɲɛ sisan yɔrɔ in na an yɛrɛ b'a dɔn a kɛra olu de ka tile la o a dɔw yɛrɛ bɛ minnu tun ye ministère minnu tun bɛ équipement ni transport ni fɛnw na a bɛɛ b'a la mais sira t'an bolo bi a tɛ ku i la k'a fɔ k'i bɛ bɔ i ka so ka taa ne bɔra Mopti ne ye 45 minutes kɛ mais ne bɔra aéroport la ka se n ka so 3 heures du temps d'accord o kɛra yan nɔ ne kɔni fɛ soldats ninnu a ka d'u ma an k'olu fana siffler k'a lajɛ d'accord i ka hakilina o ye ne hakilinata ye mais tila dɛ n kɔnɔ CEDEAO ka embargo ne bɛ se ka kuma parce que ne bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ne b'a dɔn min don d'accord hali ni Mali bɔra CEDEAO la a tɛ foyi tiɲɛ maliyɛnw na bi mun na aw dusu de bɛna dɔ an kɔnɔ o bɛ dɔ bɔ sonyɛni ninnu bɛ ka kɛ yuruguyurugu mun bɛ ka kɛ o bɛna dɔ bɔ a la et puis o na dusu d'an kɔnɔ an ka baara kɛ agriculture bɛ Mali ɲɔgɔn agriculture ɲuman tɛ an ka malo de office Niger malo de bɛ ta ka taa feere yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ u ka malo kolon ta ka na d'an ma an ka coton de bɛ ka taa fɛn comment on appelle kɔɔri o de bɛ ka taa feere jamana wɛrɛw la o de bɛ transformer ka na bazin feere a ma mètre 1 waa mais est-ce que o daminɛna bi wa awɔ mais il faut que an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye an ka i koma a y'a dayɛlɛ k'a lajɛ tile 2 na a k'a lajɛ a bɛna mun kɛ an yɛrɛ k'an ka safunɛ produit k'a feere san nɔ mais maliyɛnw de y'a tiɲɛ mɔgɔ kelen minnu y'a tiɲɛ olu de bɛ mankan na bi ko k'a fanga d'olu ma mais ne ma ban dɛ u ka premier ministre ta mɔgɔ ɲɛnamaw cɛ la c'est pas les mêmes têtes qui vont revenir parce que u bɛ veste dɔrɔn de falen bi i bɛ yan nɔ sini i bɛ yan nɔ sinikɛnɛ i bɛ yan nɔ e kelen bɛ se ka diɲɛ bɛɛ ta bɛɛ dun a bɛɛ ka kɛ e kelen ɲɛna an bɛ mun fɔ an denmisɛnninw bɛna mun kɛ an tɛna bɛn n'a ye an tɛna sɔn o ma donc i da tun bɛ na a bɛna fɔ CEDEAO mɔgɔw ka sanction ye n b'a dɔn parce que e b'o domaine na e tɛgɛ bɛ o domaine na kosɛbɛ mais est-ce que sanction in est-ce que a bɛ affecté kosɛbɛ an kan wa a bɛ affecté mais parce que an ma deli a la i bɛ yafa n ma dɛ maliyɛn yɛrɛ y'a yɛrɛ labila ka a yɛrɛ bamanankan in ka gɛlɛn ma parce que n ye fulakan fɔla ye tellement que maliyɛn u ma négliger dɛ maliyɛn tellement que u delila a diyan na fanga t'an na baraka t'an na bilen an ye baraka bɔ an yɛrɛ la ka mɔgɔw de makɔnɔ u k'a ka ɲɛ CEDEAO nana ka présidents de couvrir k'u ka couverture de kɛ briefing de don présidents ma briefing de don français ma briefing de fɛn dɔ mais a ma dabɔ peuple kama sinon depuis don fɔlɔ min na peuple bɔra le 5 juin n'u ye jama in ye CEDEAO kun kan ka fɔ attention c'est vrai n'o y'a sɔrɔ ils sont là pour le peuple u ti yan peuple kama ou bien ka président de fɛngɛ négociation joli kɛra u ma ɲɛ sɔrɔ a la n'o y'a sɔrɔ u kun bɛ peuple olu yɛrɛ kun b'a fɔ IBK ma président i ka peuple de y'i sigi u banna i la hakɛ to i ka fanga bila k'a d'u ma n'u tun y'a kɛ ten nɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an kun tɛ se yen an kɔni bɛ foli kɛ soldats Ala ka barika d'u la u y'an bɔ bolo la donc sisan an maliyɛnw fana an ka lajɛ an ka bɛn an ka revendication minnu bɛ yen nɔ sisan mɔgɔ si kana taa fɔ k'i bɛ taa revendication kɛ parce que les caisses sont vides an yɛrɛ kɔni b'a dɔn les caisses sont vides parce que secret professionnel dɔ bɛ anw tɛ se k'a fɛn foyi t'an bolo donc minnu bɛ revendication na an k'a to yen an ka baara kɛ an ka Mali bila an ka fɛnw bila Mali ɲɛ quoi an ka Mali bila fɛn bɛɛ ɲɛ bi an ka Mali an jɛlen don Mali kelen ma an ka baara k'a la bɛɛ ka ɲɛ bɔ an fɛ Paul Kagame ma fisa n'an ye o mais Ala ka dugu dilan sisan bɛɛ bɛ ka ɲɛ bɔ a fɛ a ye baara caman k'a ka jamana kan pour que an yɛrɛ tɛ se k'o kɛ dusu dɔrɔn an ka dusu d'an kɔnɔ dɔrɔn an ka ɲinɛ CEDEAO kɔ CEDEAO bɛ tila ka n'an deli o d'accord merci merci beaucoup kuma bɛ tila ka di ma an bɛna kuma di monsieur Bari ma yala e fana ka hakilina ye jumɛn ye k'a fɔ ko an ka di finitigilakaw ma fɔlɔ wa ou bien an ka posi dɔɔni minɛ fɔlɔ an ka di an ka politikima dɔw ma wa e fana ka hakilina ye jumɛn est-ce que sanction in e fana ka hakilina ye jumɛn o la Sidibe kuma diyara n ye i b'a dɔn an ka jamana in a kuma ka gɛlɛn wagati dɔ la mais ni jamana ni ko gɛlɛyara f'an ka an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bi Mali filɛ nin ye dingɛ min kɔnɔ
ni ko k'i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ sigi i bɛ analyse dɔrɔn kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a sigira n'a hakili bɛ taa a yɛrɛ bakun na ou bien a kɛrɛfɛ mɔgɔ la ou bien a ka clan na olu mɔgɔw kan ka éliminer e ka jateminɛ na o mɔgɔ bɛ kɛ jumɛn mɔgɔ minnu bɛ kulu dɔ la o kulu dɔ ye jumɛn politique mɔgɔw ɔ an dun ka mago tɛ o la sisan an mago bɛ Mali ka priorité d'abord insécurité min bɛ yen ɔ jɔnni bɛ se ka o insécurité dɔgɔya o ye finitigilakaw ye ala barika la ka minnu nana dɔɔni dɔɔni b'a la ka bɔ a la munna an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka olu dɛmɛ u ka baara la Mali ka suma kalanko ka taa ɲɛ santé ka na fɛn bɛɛ ka na dɔɔni dɔɔni n'i y'a mɛn i b'a fɔ kalan i b'a fɔ ko kɛnɛya ou bien i b'a fɔ ko baara basigi bɛ yen dɛ ɔ ni basigi tɛ jamana min kɔnɔ dun est-ce que i bɛ se ka kuma o développement kan donc an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye an ka jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen sisan denmisɛnninw don finitigilakaw don olu coloration politique t'u la an minnu ni coloration bɛ mɔgɔ dɔw la a man d'u yɛrɛ mais an ka ala minɛ parce que i tɛ se k'a fɔ ko i b'i ka jamana fɛ ka tila k'a fɔ ko e bɛ jamana ka intérêt k'i yɛrɛ ka intérêt personnel défend an k'an ka intérêt personnel to yen an ka Mali lajɛ bi ne b'o ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an ka Mali lajɛ an ka denw n'a mɔdenw ka siniɲɛsigi lajɛ an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma minnu bɛ fanga na bi ka dɛmɛ ka fara u kan vraiment hali bi u ka u seko kɛ parce que n'i y'a ye hali bi u bɛ hésiter u bɛ filan na yɔrɔ dɔw la b'a fɔ est-ce que population bɛ anw nɔfɛ yan alors que olu bɛ population de kama donc population ka fara u kan u bɛ baara min na ka o baara sankɔrɔta mais maliyɛn damadɔ b'a la k'a fɔ k'u ka transition di minnu tɛ finitigilaka ye ne fa ni u y'a di mɔgɔ ma min tɛ finitigilaka ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw de hakilina o de bɛ waleya Mali mago t'o la bi an bɛ état min kɔnɔna na n'o ye Mali ye o b'a fɔ on est des peuples souverains o kɔrɔ ko an sago an kan ka an sago de sigi an yɛrɛ kunna anw man kan sigi ka miiri k'a fɔ ko nin jamana in ko tan ou bien nin kulu in ko tan ko fo a tɔgɔ civil kana fanga ɲɛmaya na non olu man ka décider anw place la olu tɛ maliyɛn ye o de y'a to a fɔra ko maliyɛnw ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina di ɲɔgɔn ma semaine nataw la ni o jɛkulu mana kɛ ni fanba taara ko a ka di civil ma a di civil ma ni fanba taara k'a ka di militaire ma a di militaire ma sanction mana bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ si kana siran an kana tigɛ an yɛrɛ la an bɛ se koba de la Mali ye jamanaba de ye Mali kɔnɔ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ yan i b'a fɔ n balimamuso y'a fɔ cogo min tant que ni gɛlɛya mana jamana kɔnɔ hali e yɛrɛ pour que i hakili k'a ye fɛɛrɛ dɔw la f'a ka gɛlɛya i bolo n'a gɛlɛyara i bolo i yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ dɔw ɲini i yɛrɛ ye ka bɔ donc an filɛ nin ye o période de kɔnɔna na an bɛ laɲini kɛ jamana mɔgɔw fɛ ni gɛlɛya ye u ka accepter CEDEAO ka sanction tɛ foyi k'an na hali nin tɛ CEDEAO ka sanction b'an ka kɔrɔ an ye dɔgɔkun 2 k'a la ka ban donc hali n'an ye dɔgɔkun caman k'a la tuguni ala barika la kow b'a la ka débloquer dɔɔni dɔɔni i b'a fɔ n balimakɛ Kanta y'a fɔ cogo min o CEDEAO jamana mɔgɔ tɔw an minnu sirilen don ɲɔgɔn na olu jamanadenw yɛrɛ de bɛna wuli k'an ka kɛlɛ kɛ il faut que maliyɛnw ka fɛn dɔ faamu bi an bɛ kɛlɛ la yan c'est vrai mais an soutenir don diɲɛ yɔrɔ bɛɛ simplement chef d'état dɔw de bɛ yen chef d'état kelen n'olu b'a la ka olu yɛrɛ ka intérêt défend parce que a bolo kɔnɔ ko minnu kɛra Mali la sisan maliyɛnw bɛna o hakilina don u ka jamana mɔgɔw kɔrɔ o de y'a to hali bi olu b'a la ka gɛrɛndɛ kɛ CEDEAO niveau la fɛn ka kɛ an na sinon u ka jamanadenw u b'a la ka Mali soutenir diɲɛ bɛɛ mɔgɔ b'a la ka an soutenir an bɛ siran mun ye an ka décision ta dɔrɔn décision min ta an ka min ma an lase an ka ɲɛtaga ma a kɛra finitigi ye o a kɛra civil ye ni kɔni y'a dan ne ma ne ka expérience fitinin na finitigi minnu bɛ yen an k'u dɛmɛ yɛlɛmɛlɛnba ma ye u ye chaîne de commandement i n'a fɔ san joli sanko in sisan o bɛ dépend kow taabolo la n'i ko k'i bɛ san fɔ k'a sɔrɔ ko ma daminɛ o ye souvent ɲɔgɔn nɛgɛ ye parce que kɔfɛ u bɛna fɔ k'a fɔ ko nin ko nana don a la nin ko nana don a la mais ne b'a fɛ ka min fɔ n'an bɛ taga an ka hakɛ dɔ ta san hakɛ dɔ ta min b'a to an bɛ se ka insécurité ko dilan ka na ni a tɔgɔ basigi ye jamana kɔnɔ kelen filanan an bɛ se ka liste électorale réviser minnu ma inscrit olu bɛɛ ka inscrit élection kura bɛ se ka préparer ka ɲɛ cogo min sabanan ka se ka constitution in fana changer n'an y'o belebeleba 3 kɛ n'an bɛ se k'o kɛ san 1 kɔnɔ mais e dalen b'a la ko sɔrɔdasiw bɛ se k'o bɛɛ kɛ yan o bɛ se ka sɔrɔdasiw dɔrɔn tɛ o anw de b'an fanga fara o kan
Mali sifinaka bɛ maliden bɛɛ mɔgɔ bɛ se fɛn dɔ la an kan ka se ninnu ma u y'an wele m'an wele ka hakilina d'u ma parce que instance mana sigi y a pas problème voilà ni instance sigira an bɛ se instance ma ka hakilina d'u ma an n'u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min mais transition kɔni mana boloda cogo cogo a durée la ni an ma se ka comment on appelle sécurité kɛlɛ n'an ma se ka liste électorale kura sigi ka découpage administratif kɛ a bɛ kɛ to ka jɛ an ma foyi kɛ parce que Mali problème ye o de ye bi an kan ka institution nationale voilà d'accord merci an bɛna kuma di monsieur Kanta ma Kanta sisan n'a jateminɛ sɔrɔsiw kɔni nana fanga la bi a bɛ tile 16 7 ɲɔgɔnna bɔ est-ce que e nimisi wasalen don k'u nana u ye waatinin min kɔnɔ parce que maa caman b'a la ka kuma dɔ fɔ fɔlɔ dɔw ko u ye baara u ye kɛwale dɔ kɛ ko o ma ɲɛ fɔlɔ o ye jumɛn u taara M5 mɔgɔw ka lajɛlikɛyɔrɔ la dɔw ko o kɛcogo ma ɲɛ ayiwa dɔw fana ko u b'a la ka parti politique invité cogo min na ka concertation in kɛ dɔw fana b'u k'a fɔ o ɲɛna o ma ɲɛ yala ni tile 16 7 in kɔnɔ est-ce que e ye nimisiwasa dɔɔnin sɔrɔ sɔrɔsiw ka nali la wa monsieur Seribe ɲininkali diyara n ye ne b'a fɔ n ko ne nimisi wasara parce que i b'a dɔn hali n'i ye Mali ta ka bila États-Unis ka États-Unis ta ka bila Mali la malien dɔw b'a fɔ ko k'i ma baara ɲuman kɛ quoi c'est à dire que ala kana bɛɛ yɛrɛ hakilila kɛ kelen quoi parce que a tɛ se ka kɛ quoi ne b'a fɔ n ko sɔrɔsiw ye tagali min kɛ M5 ka kɛnɛ kan ne tɛ M5 la dɛ mais a ɲɛna kojugu parce que M5 mɔgɔw fana ye malien de ye balimamuso y'a fɔ ka kuma la an bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali la yan bɛɛ bi bɛɛ dɔn bɛɛ b'a dɔn min bɛ se min la mun ye a to bɛɛ ma se ka don M5 kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka don parce que M5 fana kɔnɔna na mɔgɔ tolilenw de bɛ yen parce que f'i ka fɔ cogo la mɔgɔ tolilen tɛ mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ minnu tiɲɛnen don c'est à dire que u mana don fɛn o fɛn na o b'a tiɲɛ o mɔgɔw bɛ yen n bɛ nalen donc maintenant M5 kɔnɔna la mɔgɔ ɲumanw fana bɛ yen mais en dehors de tout ça min ka ɲi min ma ɲi nin bɛɛ ye malien de donc ni sɔrɔsiw taara olu ka fɛn kɛyɔrɔ dɔ la o weleli o ma wele ne b'a fɔ n ko o bɛnna ne ma kelen filanan ne nimisi wasara ka da yɔrɔ jumɛn kan parce que nin fɛnni minnu filɛ i ye nin ɲininkali minnu kɛ Mali ka bon ni ninnu ye an ka prioritéw ta ka lajɛ quoi n'i y'i sigi ka Moti lajɛ sisan sɔrɔsiw ye ko dɔ kɛ sisan i bɛ k'a ka san 5 in kɔnɔ a ma kɛ fɔlɔ sɔrɔsiw ye avion ta terroriste joli jiginna sisan mais o terroriste o kuma olu kun dɔnnen tɛ ka kɔrɔ wa mais est-ce que Mali kun bɛ se ka wuli ka t'o kɛlɛ wa ni sɔrɔsiw ka na fanga na in tɛ wa français démenti dɛ ko Mali sɔrɔsiw dɔrɔn tɛ non Mali sɔrɔsiw dɔrɔn tɛ Mali sɔrɔsiw dɔrɔn don bi ma France bila yan barikani bi a mɛnna MINUSMA bi a mɛnna munnaw ma taa ka t'o déloger donc minnu nana sisan homme de terrain de don et puis mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔ maliyɛnw ye ni Mali ni diɲɛ bɛɛ k'a lamɛn dɛ sɔrɔsi minnu nana ne somɔgɔw t'o la n dɔnbaga t'o la mais mɔgɔ minnu don o kalannen don o kunkolo b'o kan da la c'est-à-dire c'est des intellectuels et puis c'est des officiers supérieurs donc o bɛ ko kalama et puis o bɛ se ka ko kɛ o de kosɔn n'i y'i sigi mɔgɔ min 2012 tɛmɛna mɔgɔ min ɲɛna mɔgɔ dɔw nana fanga la 2012 mais minɛni kɛra ka na fɔ Segu mais ninnu nana au contraire yɔrɔ minnu minɛnen don o de bɛ ka libérer donc ani minnu fana nana 2002 olu ma dɔgɔyali tɛ bɛɛ ni se de don donc ninnu y'o min kɛ ne bolo nin ye occasion ye o mɔgɔw kan ka fo o la. Très bien. C'est ça. Très bien, merci. Ne demuso yala sɔrɔsiw ye u ka yelen non seulement u ka yelen dɔrɔn tɛ parce que u ye kuma dɔw fɔ k'a fɔ ko olu de ye M5 ye M5 maaw dɛmɛ k'u ka combat tɔ lase k'u ka kɛlɛ tɔ lase ni o ye ka se ka jamana ɲɛmaa ka fanga fili cogo min na n'a ma ɲɛ c'est vrai maliyɛnw bɛɛ ye tɛgɛrɛ f'u kɔ k'a fɔ ko sɔrɔsiw ye baara min kɛ a ɲɛna mais parce que n'u yera o kɛnɛ ninnu kan an bɛ se k'a fɔ a bɛ ka taa politique sira fana kan dɔɔni M5 dɔrɔn tɛ o maliden bɛɛ de wulila k'a fɔ ko fanga man ɲi maliden fanba donc ni o kɛra yala olu min ye fanga ta san est-ce que olu kun kan ka t'u jɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ k'olu ye M5 dɛmɛ ka se ka jamana ɲɛmaa ka fanga daraki cogo min na. Siribe o question diyara ne ye ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne bɛ M5 la ne bɛ se k'o fɔ. D'accord. Munna n bɛ se k'o fɔ parce que marche fɛn fɛn min kɛra n y'a kɛ n y'a bɛɛ kɛ kelen kelen maintenant tiɲɛ de don ni M5 tun ma wuli M5 tun tɛ o CEMACI de tun don. CEMACI bonyana de nana kɛ M5 parce que mouvement de 5 juin de o de ye M5 M5 n'ale kun ma wuli ka jɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an tun tɛ sɔrɔ yan olu jɛnɛw ni kɔ mɔgɔ joli bana Sara Mamudi ko ka misiri da la mɔgɔ joli sara misiri yɛrɛ kɔnɔ u y'u nin de di pour que jamana bɛ se ka libérer
mun ɲɔgɔnna kɛra 91 o ɲɔgɔnna kɔni ma kɛ mais a kun bɛna k'o ye mais soldats y'a faamuya k'a fɔ n'u ma wuli ka fara M5 kan jamana bɛna kɛ joli kun bɛna boli ka tɛmɛ 91 kan olu yɛrɛ y'o faamuya soldats ye jɔn ye anw denw de don anw kɔrɔw don an dɔgɔninw de don an yɛrɛ de don donc n'olu yɛrɛ y'a ye jamana bɛna tiɲɛ a bɛna tiɲɛ olu fana de bolo donc n'u bɛ se ka min kɛ u kan k'a kɛ yan'a ka kɛ tiɲɛniba ye yan'a ka taa yɔrɔ jan na parce que o don n'u tun ma bɔ ka ko dɔ kɛ ko dɔ ye a tun bɛ kɛ fɛn wɛrɛ an yɛrɛ ma sigi ni min ye o ye Ala barika la olu yɛrɛ wulila u ye ɲɔgɔn faamuya sinon même entre eux u tun bɛ se ka joli b'u ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ population yɛrɛ tɛ mais u ka yeli tɛ dɔwɛrɛ ye ka na M5 tɛ parti politique ye M5 tɛ foyi maliyɛnw bɛɛ de don maliyɛn bɛɛ de tun bɛ yen association bɛ yen parti politique diɲɛ maa bɛɛ bɛ yen minnu tɛ hali foyi la olu tun bɛ yen nɔ soldats fana ye maliyɛnw de don c'est des maliens u taara dɔrɔn ka mɔgɔw parce que olu ka combat tɛ nin ye M5 de ka combat de don mais seulement u nana dɔrɔn k'u ka joie ka M5 féliciter parce que M5 de ye baara kɛ olu y'a tɔ lase de olu y'a tɔ lase de donc mais o kuma ni fana ma bɛn maliyɛn caman ma mais maliyɛnw kan ka sɔn o ma o maliyɛnw bɛ sɔn o ma o olu ye baara de lase baara siɲɛ joli u tun bɛ ka bɔ mɔgɔ joli sara la yanni soldats ka wuli dɔw ko mɔgɔ 23 de sara dɔw ko mɔgɔ 11 donc Ala de bɛ nin tiɲɛ dɔn ne kɔni t'o dɔn mais kɔni b'a dɔn saya kɛra hali mɔgɔ kelen ni hali wulu n'o nin tora la ni ye nin de ye bɛɛ bɛ nin dɔn donc baara kɔni kɛra maintenant u kɔni bɛ ka baara kɛ u bɛ ka baara kɛ dogo la mais n bɛ mun fɔ soldats fana ɲɛna mɔgɔw bɛ k'u dɛn ka taa ka kɛ règlement de compte ye f'u k'o yɔrɔ jateminɛ règlement de compte ye jumɛn ye ne tɛ Kanta fɛ sisan ne bɛ taa soldats fɛ a y'aw kɔlɔsi Kanta la de Kanta man ɲi u kana mɔgɔ si ka kuma lamɛn dɛ u kalannen komi Kanta y'a fɔ cogoya min na c'est des officiers supérieurs Kanta donc u kana mɔgɔ ka kuma lamɛn u ka tiɲɛ lajɛ u kana bila erreur la an ka faama caman minnu binna mɔgɔ kuma lamɛn de y'u to n'u binna donc u kana mɔgɔ ka kuma la hali n'u ye kuma lamɛn u ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ soit même si u bɛ se k'a tigi lasɔrɔ k'a ɲininka u k'a wele k'a ɲininka o ka fisa n ye mɔgɔ ka kuma mɛn n bɛ karisa kɛlɛ parce que n ye karisa ka kuma mɛn e t'a dɔn mun b'ale ni karisa cɛ ne bɛ se ka taa Kanta tɔgɔ tiɲɛ u ye parce que n tɛ Kanta fɛ parce que relation bɛ ne ni olu cɛ kuma misali de don dɛ ni ka taa ko Kanta bɛ tan u ka wuli k'a fɔ k'u bɛ Kanta kɛlɛ an maliyɛndenw tɛna so donc e bɛ min fɔ dɔrɔn k'u k'u ɲɛsin u ka baara ma u nana an kɔni bɛ u soutenir an b'u soutenir pour k'u ka se ka jamana redresser an mago bɛ redressement de la bi an bɛ yɔrɔ min na ça va pas tout est pourri u kana dɔrɔn pourriture ta ka bɔ mɔgɔw da la d'accord monsieur Boire ko tout est pourri fan bɛɛ tolilen don ayiwa fanga bɛɛ kɔni kelen bɛ ka u ka confiance da sɔrɔsiw kan yala sɔrɔsiw bɛna se ka jamana in bɔ tolilenya la wa ɲininkali bɛɛ bɛ yen nɔ de ani fana u yera kɛnɛ min kan n'o ye M5 ye k'a fɔ ko anw de ye M5 maaw dɛmɛ u ka kɛlɛ tɔ labanni na o langage bɛ ka maliyɛn caman degun yala e ka hakilina ye jumɛn o la Sidibe ne bolo o ye faamuyalibaliya de ye M5 ye mouvement in kɛ don min ni fo kana se fanga bi ma sɔrɔsiw taara a parachever ça veut dire que ni mɔgɔw dɔw tun ye a jateminɛ u b'a fɔ ko ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama mais réellement u tɛ ɲɔgɔn kalama balimamuso y'a fɔ cogo min u ye fɛn dɔ de éviter a kana kɛ 91 ɲɔgɔnna ye joliba caman b'a bɔnna o la u y'o éviter pour que maliyɛn den bɛ se ka lafiya cogo min u kana to bɔbɔli la tiɲɛniba ka kɛ maintenant le fait que sɔrɔsiw taara u ka mouvement kɛyɔrɔ la c'était circonstanciel parce que CEDEAO ka délégation dɔ de natɔ kun don k'olu bɛna yanni u ni IBK ka kuma k'olu bɛna IBK sigi a nɔkɔrɔ la o de y'a to k'a yira k'a fɔ ko sɔrɔsiw ye coup d'état kɛ donc peuple fana bɔra k'a yira opinion nationale et internationale la ko sɔrɔsiw y'olu dɛmɛ u ka baara dilan sinon olu de ka baara kelen don o de y'a to o fana olu bɔra sɔrɔsiw de soutenir kɛyɔrɔ la mɔgɔ min b'ala k'i soutenir k'a fɔ an b'aw kɔ n'i taara o kɛnɛ kɔni kan i welela o kɛnɛ na o ye ka hakilina ye donc c'est une manière k'a yira diɲɛ na communauté internationale k'a fɔ ko olu de ye baara kɛ maliyɛnw b'u kɔ olu de ye baara kɛ olu de wulila ka baara in kɛ wa sɔrɔsiw y'olu dɛmɛ mais sɔrɔsiw ma wuli ka kɛ u yɛrɛ ma u y'o message de lancer communauté internationale kama o de y'a to o kɛlen u nalen u ka mission na IBK ko k'ale tɛ segin tuguni n'o tun ma kɛ sisan b'a sɔrɔ kuma wɛrɛ bɛ yen
caman bala ka fɔ ko ka segin nin kan an bɛ ni segin nɔ na an bɛ député bila nɔ na mais nin y'o bɛɛ kuma bannen maintenant on va avancer i ka kuma na i ye pourriture ko kuma fɔ pourriture ye an ka système de il faut que an ka jɛ système in kɔ an ka sɔn ɲani ma tile fila mais e yɛrɛ fɛ mun ye jamana in toli dakun ɲɛ kelen na an jogo facilité nɔgɔya d'accord ne ka jateminɛ na dɛ ne ka denmisɛnnin jate la an jogo de ye jamana in toli kosɛbɛ parce que ne ko n bɛ gɛrɛndɛ kɛ ne balima muso dɔ bɛ se ka na yɔrɔ dɔ la ou bien balimakɛ dɔ voilà ni i ɲɛ tɛ nin na e b'a la ka gɛrɛndɛ kɛ nin min na ni ye i den dɔ yɛrɛ ou bien ni i balimakɛ de ko n'o kɛra i bɛ i bolo segin kɔ dɔɔnin donc o bolo segin kɔ in o de ye an ka système bɛɛ tiɲɛ o de y'a to justement donc an filɛ nin niveau min na o de y'a to ne ko n ko fanga in n'an ye sɔrɔsiw dɛmɛ social ko bi bɔ a la u ka n'u kan ka tilenni kɛ yɔrɔ min olu fana ka ɲani accepter wagatinin ko de don kalo kelen kalo fila san kelen san fila an bɛ dugawu kɛ ala k'o fara anw bɛɛ si kan jamana in bɛ se ka ɲɛ cogo min an n'an denw bolo an ka fɔ n ko tiɲɛ na transition in kun kunbɛn donc an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan sinon mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana in dilan dɛ f'an bɛɛ de ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a dilan an bɛɛ k'an jogo kolon to yen dɔgɔnin bɛ bɛɛ la mais an bɛɛ ka jɛ k'an jogo kolon to yen an ka fara ɲɔgɔn kan jamana in bɛ taa ɲɛfɛ cogo min an ka priorité kɛ Mali ye o de ka fɔ diɲɛ bɛɛ ye anw mun ye maliyɛn denw ye anw k'an ka priorité kɛ Mali ye n'i ye an bila niveau fɛn o fɛn na an ka jamana fɔlɔ ka intérêt jateminɛ n'an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ n'an y'a dɔn jamana in ka intérêt b'a la an k'o kɛ mais n'an y'a dɔn ko an bɛ la ka kɛ ko jamana ka intérêt t'a la k'anw de ka intérêt b'a la an bɛɛ delila an bɛɛ ko o ye k'o to yen o de bɛ jamana développer. Très bien jamukan tɔ ye miniti 5 dɔrɔn ye yan'o cɛ teliya la yan'an ka kuma labanw di aw ma monsieur Kanta sisan n'a ma ɲɛ nin waati fitinin kalifala sɔrɔsiw la yanni transition ko yɛrɛ bɛɛ ka sigi sen kan yala e yɛrɛ ka attente yɛrɛ ye jumɛn k'a fɔ ko e ka laɲinibaw yɛrɛ ye jumɛn ye sisan o ka se ka kɛ sɔrɔsi ninnu fɛ sɔrɔsi ninnu u ka se k'olu réaliser en un laps de temps. Ok min ka di ne ye sisan sɔrɔsiw ka sigi ka fɔ belebele dɔ ɲini teliya la o ni lɔgɔlimɛtiriw cɛ teliya la pour que examen ko min fɔlen don bolodalen don pour que an denw bɛ se ka taa kilasi kɔnɔ cogo min na o ka se ka examen kɛ sɔrɔsiw lɔgɔlimɛtiriw fana ka laɲini ko fɛ teliya la o ka sabali o ni sɔrɔsiw ka ɲɔgɔn faamu an balimamuso y'a fɔ a ka kuma la bamananw ko ten ko koto ɲɔgɔn t'a la ko de bɛ karabuguni mɛn si la sinon fan bɛɛ ye bɔda ye o kuma o fana ka a essayer ka yɔrɔ dɔ bila sɔrɔsiw fana k'a lajɛ ka sigi ka kuma ɲini o fɛ école ko in ka bila sen kan sisan parce que o ye point min ni an man ka tɛmɛ o kan donc ni ala y'a kɛ o bɛna fɛn min fana sigi ka fɔ min fɔ ne ka hakilima telimani ye a la min ye constitution ka falen Mali constitution Mali. A y'a fɔ cogo constitution ka falen ni constitution falenna an ka fichier électoral min bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'o tɔgɔ ma don o kɔnɔ o tɔgɔ ka don o kɔnɔ pour que Mali yɛrɛ k'a yɛrɛ ka président ta a naaninan an ka sécurité sabanan an ka sécurité o ka don ba la ka ɲɛ kosɛbɛ lakana ka don ba la a ka don constitution kɔnɔ ko no rebelle wulila ɲanfɛ bugu in na ko Mali avion bɛ se ka wuli joona ka t'o bombarder o tɛ yen o ka don a kɔnɔ i n'a fɔ min kɛra sisan k'a sɔrɔ Faransi tɛ k'a sɔrɔ jamana wɛrɛ tɛ c'est à dire que souveraineté ka di an ma o ka kɛ laɲini wɛrɛ min bɛ ka fara o kan o ye gouvernement min n'a bɛna sigi anw ka laɲini AMC c'est à dire que gouvernement kana tɛmɛ maa 20 kan et puis maa si den kelen kana ta tugu ka kɛ Mali ministre ye k'a sɔrɔ i ma n'i jɔ fɛn min b'i bolo i ka bien k'a fɔ nin fɛn nin ne ka mobili ni n ka so ni n ka fɛn min bɛ banque la a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan nin wari hakɛ de don donc o kuma n'i ye fonction daminɛ don min fana i bɛ bɔ gouvernement kɔnɔ i ka n'i jɔ k'o présenter bon ne taatɔ don nin hakɛ de bɛ yen o ka kɛ o kɔfɛ an ka institution ministère minnu bɛ yen institution fɛn o fɛn bɛ yen assemblée fara présidence kan c'est à dire que wari min dilen don olu ma ka dɔ tigɛ ka bɔ nin bɛɛ ka wari la ka don jamana kɛsu kɔnɔ jeunesse ka formation o ka o ta bala parce que o de ye ko yɛrɛ gɛlɛya ye parce que jamana fosi tɛ yen min bɛ avancer k'a sɔrɔ éducation tɛ n ka dakuruɲɛ laban na Amérique développé la ni o de ye o ka faamaba dɔ tun bɛ yen révolutionnaire kun don n'a bɛ fɔ a ma ko Martin Luther King a ye ndalen dɔ fɔ américain denw ɲɛna a ko ma qu'il faut dire à nos jeunes gens qu'ils doivent faire ce qu'ils ont à faire afin de faire ce qu'ils veulent faire car l'éducation est la seule façon de nous s'en sortir
sortir dans l'obscurité, sortir dans l'ignorance et en fait accéder à très bon slogan, très donc bon mon cher, ko dien tisse ka ke foshi ni marate. D'accord. Donc au cas au djidjaoula, anga jeune on nga se ka former, anga se ka kala pour que marabe se ka na jamana kono. Merci et quand une proposition nous nyana kosobe. Merci amena kuma di demso fanamani akakuma laban femme metalike ika la nyinu mi attentif mi femme mo fait tout de suite c'est un esprit mo fait demana se ka botu na ni ka kuma laban kuma mun bɛ n bolo k'a fɔ soldats ɲɛna u k'u teliya u ka gouvernement sigi gouvernement mixte composé avec des technocrates ani société civile ani olu militaires yɛrɛ donc u ka gouvernement sigi joona parce que nous retard ta fɛn fɛn ani consultation mun fɔ c'est vrai u tɛ se ka baara kɛ n'u ma mɔgɔw consulter o consultation de ka kɛ joona u kana to ka reporter lin fana man parce que u bɛna temps dɔ di la nature a horreur du vide donc u k'u teliya u ka fɛn dɔ kɛ joona mun b'a to ko in bɛ se ka taa sen kan yɔrɔnin kelen mais n'u kɔni tora u b'a reporter ayiwa u ka réputation bɛ bila a bɛ kɛ en jeu o la CEDEAO aussi va gagner le terrain et ça va a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ an yɛrɛ ma sigi ni min ye donc o ye kelen ye filanan u ka mɔgɔw bɛɛ de u kana mɔgɔ si fɛn u ka bɛɛ consulter k'a fɔ nin ye i bɛ k'a ka mɔgɔw bɛ nin ye parti politique ni a si t'a la maliyɛnden bɛɛ de ye kelen ye u ka mɔgɔw bɛɛ minɛ mɔgɔ cogoya kelen na u ka mɔgɔw bɛɛ consulter u ni mɔgɔw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu dɔrɔn tɛ se dɔw nu fana dɔrɔn tɛ se u k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ k'olu bɛ maliyɛndenw ye u ka Mali kuma bɔ donc musow tɔgɔ la i bɛ mun fɔ kuma dagujɛ kelen na an muso tɔgɔla kuma fana an b'a fɔ u k'u hakili to musow fana na n'u bɛ fɛn fɛn min kɛ u ka musow wele ka fara u kan u ka jɛ ka kuma musow fana compte dans la société u ka hakili to musow fana u balimamuso don u musow don u baw de don u denw de don très bien merci donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka an bɛ diɲɛ wɛrɛ jɛmukan wɛrɛ ma merci beaucoup monsieur Boire il fɔra ka kuma laban ye min ye ani e ka solution yɛrɛ ye min ye k'a fɔ ko i ka attente ye min ye CNSP mɔgɔw fɛ sisan k'a fɔ ko urgence ye jumɛn yɛrɛ bolo ne bolo CNSP kan k'i ɲɛsin jamana in bɛ basigi arabe cogo min a kan k'i ɲɛsin o de ma fɔlɔ donc insécurité dɔɔnin b'a la ka bɔ o la éducation balimaw ye a kuma fɔ yan u kan k'o ɲɛsin o fana ma mais ne bɛ laɲini de kɛ laɲini don ka ɲɛsin Mali syndicat tɔnw ma an filɛ nin wagati min kɔnɔna na bɛɛ kan k'i muɲu dɔɔnin yanni gouvernement de transition ka sigi u bɛ se ka u ka hakɛw ɲini u jo don u kan k'u hakɛw ɲini mais an bɛ laɲini de k'u fɛ an filɛ nin wagati min na tan an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ sanction ni embargo bɛ Mali kan wari fana tɛ kɛsu kɔnɔ donc n'an y'o jateminɛ ɲɔgɔn bolo n'an y'an muɲu dɔɔnin yanni gouvernement kura ka sigi a b'a to ko dɔw bɛ sen na o la tasuma jisuma bɛ kɛ olu fura ye donc ne tun b'a fɛ ka o laɲini kɛ ka ɲɛsin balimaw ma minnu bɛ syndicat la an bɛɛ ka jɛ nin wagati in kɔnɔna na ka an muɲu dɔɔnin yanni gouvernement kura ka sigi et puis ni gouvernement bɛ sigi u kana a mɔgɔ caya kosɛbɛ Mali mɔgɔ t'u la i n'a fɔ mɔgɔ joli u cayalima n balimakɛ y'a fɔ cogo min mɔgɔ mugan yɛrɛ ka ca yɛrɛ ne bolo yɛrɛ ka ca yɛrɛ hali mɔgɔ 15 ka ɲi et puis olu fana ni assemblée n'u nana assemblée constituante sigi u hakili to immunité parlementaire la u k'olu bɔ a la u ka mɔgɔw ta dɔrɔn gouvernement na k'a fɔ pouvoir modèle dɔ ni un coup et jeunesse fana ka to veille la ni Mali sifinnakaw ye fɛn min ye n'a man ɲi aw wuli ka aw jɔ a kana bila ka suma kɛ bilen bila ka suma nin y'o bannen a ko la bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la n'i ye min kɛ bi a dɔnnen don ni mɔgɔ min bɛ fanga na min tɛ fanga na n'i ye diɲɛ ko o kɛ ni ɲuman tɛ bi a dɔnnen don wa fanga fana k'a ka baara kɛ a baarakɛcogo la mais min ni sɔrɔsiw fana fɛ ni ala kɛ k'u nana transition na u ka n'u interférer justice la fanga u ka n'u interférer u k'u ka baara kɛ ka ɲɛ justice fana k'a ka baara kɛ ni min fana bɛ baara min na c'est-à-dire influence ka dabila jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko ni kiiri bɛna tigɛ k'a fɔ ko ni colonel dɔ den nin y'a balima ye o ka bɔ a la trafic d'influence ka bɔ Mali ko la a ka dabila yɛrɛ de donc ça veut dire que défi ka ca quoi défi ka ca ni insécurité ni éducation bɔra ye u k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ interférence ka dabila ni min bilala baara min bɛ se baara min na u k'a bila o yɔrɔ la o k'o kɛ ni baara in ma confier la
ni ɲɛ bɛ a tiɲɛtɔ la ni hakilina ye min ye o di mais kana fɔ min sen don a la fanga bɛ na bi n bɛ se ka n sen don a la ka fɛn imposer kan an k'o dabila o tɛ jamana jɔ ye d'accord o ye yɛrɛ sagokɛ de an k'o dabila jamana kɔnɔ o welekan de tun bɛ ne bolo k'o lase bɛɛ ma bɛɛ k'i bolo de dusu kan pour que gouvernement kura in bɛ se ka sigi cogo min an ka continuer n'an ka revendication ye d'accord point fila bɛ yen peut-être bɛɛ ɲinɛna k'o fɔ o ye jumɛn ye n'a ma ɲɛ transition bɛ kɛ sifinnakaw jɔyɔrɔba ka ye a la o ye kelen ani fana corruption o fana ka se ka kɛlɛ. Ah oui. Parce que non parce que d'accord fanga bɛ sifinnakaw de bolo an ko sɔrɔsi minnu ka to yen olu ye sifinnakaw d'accord mais ne bɛ yɔrɔnin min fɔ ka fara a kan dɔrɔn sɔrɔsiw ka dɔn teliya la ko maliyɛn cɛ ni muso Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bɛɛ bi o fɛ bɛɛ bi o kɔ mais n y'a fɔ kuma daminɛ na o ni fili man kan an t'o to o ka fili an b'o ladi o ka ladilikan mɛn an b'o jate minɛ fana parce que Mali olu de bɛ ka kondi bon a ti dafiri a ti bɛn n'a bɛ bɛn yɔrɔ ma an b'an bolo bɔ donc an b'a ɲini alimami fana fɛ n'o ye Mamudu Diko ye a kun ko k'a bɛ segin misiri kɔnɔ hali n'a seginna misiri kɔnɔ a kana ɲinɛ Mali kɔ hali bi dɛ a ka dugawu kɛ Mali ye ka M5 cɛ n'a muso fo Mali ko la fɛn o fɛn bɔra k'i sen n'i bolo don a la ne bɛ bɛɛ de fo c'est à dire M5 ko mɔgɔw k'o to yen ka i bɛ ka ko to yen majorité ko ni fɛn an ka tugu Mali ko ni si tɛ bilen Mali ko de bɛ yen donc ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma balimamuso y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ gouvernement min bɛ sigi sɔrɔsi kɛ ka bila a ɲɛfɛ nka a tɔ ka di société civile ma quoi bɛɛ b'o kɔnɔ i parti bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ donc ne ka kuma laban y'o de ye ala ka jamana suma ala k'an bɛɛ sababa ma k'an bɛɛ kelen ma amina rabi merci beaucoup ni ne bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na bi sibiridonba in na ni o bɛnna septembre kalo tile nous sommes au mois de septembre j'espère le 4 septembre 2020 merci beaucoup an bɛ foli di le 5 justement le 5 oui donc ateli d'accord an ka bi ma wulilon kun ye fɛn min ye Abubakar Sidiki Kanta ni ale politique tɔ min bɛ yen nɔ AMC ale o coordinateur ba ye a nana an ka wulili jaabi a ka hakilinata fana fara an ta kan sortie de crise min bɛ se ka kɛ donc a y'a ka hakilinataw fɔ a ka proposition merci beaucoup monsieur Kanta. An ka mawulidi filanan kun ye madame Sise Asumaw Bari ye ni ale filaw ka jɛkuluba min bɛ musow tɔgɔ la filamusow tɔgɔ la ni o ye yiri wɛrɛ pour la ko ye ale o ɲamaba ye merci beaucoup madame Sise an ka mawulidi sabanan kun ye Abdul Kadri Buware ale ye sifinnaka ye ni a bɛ f'o ma nanzarakan na jeune leader a fana jɔyɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ a timinan ka di yɛlɛmabaw la kosɛbɛ sabula fanga yɛlɛmana nka hali bi fanga ma yɛlɛma kosɛbɛ parce que fan bɛɛ de k'a fɔ alhamdulilayi merci amina rabi merci an mago bɛ karamɔgɔw ka dugawu la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa ni an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale min ka wulikajɔ kɔnɔna na yala denmisɛnninw fana caman bɛ ka alhamdulilayi fɔ bi an b'a fo a ka wulikajɔ la an bɛ karamɔgɔ bɛɛ fo nin waati la aw fɛn fɛn sigilen bɛ ka Sherifla Jabaranin filɛ nin waati la an bɔra donna k'a fɔ aw kun b'a la ka sifinnakaw ka jɛmukan de filɛ ni a bɛ wele jeunesse et développement ni ala ni kira jɛra n'a ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ dɔgɔkun wɛrɛ babu wɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ kayikaw fo an bɛ mayinakaw fo an bɛ waliyakaw fo Mali fantan ani bɛɛ la aw minnu bɛ k'an filɛ nin waati la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ salamu aleykum